Karamɔgɔ aw ni ko aw dansɔgɔ. An bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma, maa maa sɔgɔlen bɛ Jigiyabulon ka nin bɔlɔlɔsira in sanfɛla la, min ye an ka dankɔrɔbaw cɛla dankɔrɔbaw, an tɛ sɔn ka u barolen min kɛ, lɔnni min bɛ u kɔnɔ, u ye min kalan ka min ɲɛdɔn. E k'a dɔn k'a fɔ ni ɲɛdɔn kɛra baaraw kɔnɔnaw la, a fana ka kan maa fana ka sɔrɔ ka se ka fɛn dɔ fana lakali. I k'a dɔn k'a fɔ bunadamadenw ye lakali yɛrɛ fana kɔnɔna na, tiɲɛ mɔgɔlama yɛrɛ bɛ fɛn minnu yɛrɛ fana na. Ɔ, an bɛ boli boli ka o dɔnnibaw yɔrɔ ɲini. Bi an bɛ an ka dankɔrɔbaw dɔ nɔfɛ. Dankɔrɔba jɔn de ko don? Mori Kɔnɛ ka bɔ Kɔnɔwari, dugu min bɛ yen ko Kelengbala. Kelengbala bɛ Kuto mara la. Ni a ye dɔnni kalan ka dɔn nakari ka misi fɛ ni ka tila ka salobɔmɔsi fɛ, maa ka ɲi i yɛrɛ kun da. An bɛna a ɲininka a tɔgɔ n'a jamu, o ni a sigilen don fɛn minnu yɛrɛ fana ma, a ka olu fɔ ye. Karamɔgɔ Mori Kɔnɛ, n b'a dɔn i tɔgɔ ye Mori Kɔnɛ, mais ka bɔ jɔn na, ka bɔ jɔn na? Namara faama, i dansɔgɔ, i ni ko. Ne bɔra Isorojo la. Ne facɛ tɔgɔ ye Sorojo. Ani bɔra Isorojo la ka bɔ Ɲamana. N bamuso ye Ɲama. Ani sigiyɔrɔ bala Kelengbala ma. Kelengbala min bɛ Kuto mara la, Kuto fana bɛ Bunjali mara la. I dansɔgɔ, i ni ko. Karamɔgɔ Mori Kɔnɛ, an b'a ye lɔnni kuma mana wuli, an bɛ ka dɔnni yɛrɛ fana kɛwalew yɛrɛ fana mana wuli, an bɛ i tɔgɔ mɛn a la. I k'a dɔn k'a fɔ Kuto mara la kosɛbɛ, kɛrɛnkɛrɛnya na Kelengbala. Ɔ, i sigilen don dɔnni jɔni ni dɔnni jɔniw de ma? Namara faama, ne f'i fo ka tila ka n karamɔgɔ cɛ min ye Semana Vieux ye k'a fo. Ne sigila fɛn min kan, an sigila laturu kan, ka sigi yiriw kan, ka sigi fana basa kan fana. I ni ko, i dansɔgɔ. I dansɔgɔ, i ni ko. I ko i sigilen don turabu ni yiri ani basa. Karamɔgɔ Vieux, nin fɛn saba la, an bɛna fɛn kelen pe ta a la, ni o ye i ka jiri dɔnni ye. Jiri dɔnni in kɔnɔnaw la, o yala i bɛ furakɛliw kɛ wa? Namara faama, n bɛ furakɛliw kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. I n'a fɔ bana sugu jumɛn ni bana sugu jumɛn? Bon, ni e sela yen, an bɛ laturu da. N'a ka laturu da banabaatɔ la, n'a ka ye an bɛ se, an b'a furakɛ. N'a fana ka ye an tɛ se, an b'i labila, ou bien an bɛ karamɔgɔw wele. Ni karamɔgɔw fana ko an b'a labila, an b'a labila. Wala an tɛ mɔgɔ minɛ ni nata ye quoi. Wala n'a ka ye an bɛ se i ka baara min la, an b'o kɛ. N'an fana tɛ se, an b'i labila. Yalima turabu so 16 min bɛ i bolo, ni i y'a kalan ni k'a ɲɛdɔn, n'i sigilen don a fana ma, olu la, aw bɛ se ka ko karabaw kɛ a la wa? Kelen. Filanan fana ye mun ye? A bɛ se ka kow dilan a la wa? Sabanan fana, yala garijɛgɛ nasiraw b'i bolo turabu yɛrɛ fana kɔnɔ wa, ka di bunadamadenw ma wa? Ee namara faama, n'i y'o fɔ, o ye ne ka foro le ye. Karamɔgɔ ye ne kalan o la kosɛbɛ ka ɲa. Ne yɛrɛ tɛ sigasiga o côté la. Gɛrɛsɛgɛ ko min fɔla, o ye aa o yɔrɔ nasira dɔ bɛ ne bolo laturu la. Laturu ka ca den 16 le, mais a bɛ baara min kɛ, o baara fanga ka bon 16 le ye. I k'a faamu nɔ? Donc ni laturuden dɔ bɛ yen ko Adamani, ale ni jigiso de ko Badara, ale n karamɔgɔ ye ne kalan o la. Adamaden, i ka ko mana gɛlɛya cogo o cogo, n'a ye sen dɛrɛ o kan k'o labɛn k'a d'i ma, o waatinin kɔnɔ i kɔni b'a fɔ alihamudulila ko. Ni an bɔra o yɔrɔ la, an bɛna ko gbasa. I sigilen don gbasa ma. Gbasa in, i y'a sɔrɔ i karamɔgɔlakaw fɛ i ka fɔcogo la ɲɛna, mais gbasa in bɛ mun ni mun de kɛ i bolo? Namara faama, n'a ye gbasa da don gbasako la, n bɛ n karamɔgɔ fo kosɛbɛ min ye Vieux ye, Semana Vieux. Vraiment, gbasa nin, gbasa nin ka ɲi. N'i ye gbasa nin ta, i bɛ miiri diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn la ko gɛlɛya, a b'a wuli ka bɔ i kan. Ni gbasa b'i bolo, aa gɛrɛgɛrɛ ko, masabako, Ala b'i ni kisi ka bɔ a caman la. Ani accident jugu nin, Ala b'i kisi ka bɔ a la. Ani nin ka lu a ye a sigiyɔrɔ man ɲi. Donc n'i ye gbasa ta, a ka ca Ala bolo, bilahi, i b'i la ka sunɔgɔ k'a fɔ alihamudulila ni ka fɛn dɔ ta. Donc o ye le gbasa nin ye. A bɛ juguya kɛlɛ ka bɔ mɔgɔ la. Gɛlɛya min mana kɛ i ni nafoloko cɛ ani faamako nugu, donc n'i ye gbasa ta, vraiment a bɛ ko caman dilan i ni ko. Yalima gbasa bɛ se ka garijɛgɛ kow fana ɲɛnabɔ wa? I n'a fɔ maa dɔw bɛ yen, u garijɛgɛ bɛ gɛlɛya. Ɔ nka ni u ye gbasa sɔn, a bɛ se ka garijɛgɛw dayɛlɛ wa, ka sirijuguw tigɛ ka bɔ mɔgɔw kan wa? Ee namara faama, o ka ɲi. O min filɛ, o ye tiɲɛ yɛrɛ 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 ye. Ni karamɔgɔ ye yɔrɔ dɔ fɔ ne fɛ gbasa la, ni gɛrɛsɛgɛ gɛlɛyala cogo dɔ la, walahi, n'i ye tulubɛ mun gbasa la k'a sɔn k'a bila tile la, ni tile kɔni bɔla o don ka situlu ni yeelen, Walahi, tile bɛ bi yɔrɔ o yɔrɔ, i bɛ nafolo dɔ sɔrɔ k'a don i yɛrɛ kun. I ni ko. Yalima gasa in, a tana ye mun ni mun ye? Ni maa minnu taara laɲini kɛ a fɛ, tana jɔn de bɛ a la, ani a bɛ e yɛrɛ kun yɛrɛ fana min bolo? Barisabula fura duman foyi tɛ yen ko tana dɔ tɛ min na. I bɛ se k'a tana dɔw ɲɛfɔ an ɲɛna wa? Karamɔgɔw ye min f'i ye? Bon, karamɔgɔ ye min fɔ ne ɲɛna, gasa filɛ, bon, boli caman yɛrɛ filɛ, n'i y'a ta, ko fila le bɛ yen, i bɛ hakili to o la. N'i ma hakili to o la, hali ni boli ka ɲi, a bɛ tiɲɛ. A fɛn fɔlɔfɔlɔ ye mun ye? A ye walimuso nugu, min ye nɔgɔko nugu, musoko nin. N'i ye gasa ta, i bɛ hakili to o la kosɛbɛ kosɛbɛ, ani kana mɔgɔ namara. Donc i bɛ sɔnni kɛ gasa la. Ni mɔgɔ nana e fɛ, i bɛ sɔnni k'a la, ni a ka ko bɛ ɲa. Donc ni woro jala, sɔnniw jala ka ɲa, donc i b'a ka baara kɛ. Mais ni sɔnniw ma diya, i b'a labila. Sinon n'i y'a mara, gasa fana bɛ jigin i la. Donc a ye yɔrɔ min fɔ ne ɲɛna, o de bɛ o ye. Ni o tɛmɛna ka bɔ yen, Kelengalakaw ka Mori Kɔnɛ, n bɛ fɛ ka dugulen kan fɔ. Daga dɔ b'i fɛ ko masadaga. I bɛ se k'i da don i ka masadaga in na ka a walawala an ye kosɛbɛ wa? Masadaga in bɛ fɛn min ni fɛn min fana kɛ? Barisabula dagako in baro bɔra ɲɛna kosɛbɛ. Ɔ, n b'a dɔn fana, daga in yɛrɛ fana b'i fɛ yen, a tɛ ci, a tɛ kɔrɔbɔ. I da don dagako in na dɔɔni tanba, an ka baro kuncɛ n'ale. Ok, Namara Fama, n b'i fo kosɛbɛ, ka tila ka Temeli fo, ka n karamɔgɔ vie fo. O ye daga min ye, n karamɔgɔ ye ni kala la kosɛbɛ. Ne hakili la, n'i y'a di bulu ma, ka tila k'a di Segubani ma, daga nin filɛ, a bɛ nafolo di mɔgɔ ma. Mais n m'a fɔ n'i ye daga ta, i bɛ taa la ka sunɔgɔ dɛ. N'i y'a ta, n'i bɛ baara o baara la, Ala b'o baara ka masaya d'i ma, Ala b'o ɲɛmɔgɔya d'i ma. Daga nin fana ye, kɛcogo dɔ bɛ daga nin la. O kɛcogo, n'i y'o kɛ kɛcogo la, ka daga nin sigi o fɛnw kan, ka daga nin sɔn, Namara Faama, n'i ye daga nin sɔn k'a sigi a kɛrɛfɛ, i ni daga bɛ baro kɛ. Oui, n'i y'a di bulon ma, bulon y'a seere ye, Seguba fana y'a seere ye. Donc n'i ye daga nin, daga nin ye ko caman kɛla quoi. Donc gɛlɛya mana kɛ e la, ni dugu jɛla, i bɛ daga nin sɔn. A bɛ sɔnna ni fɛn min ye, a bɛ sɔnna sɛ jɛman ye ani nɔnɔ kɛnɛ. Donc n'i y'a sɔn, i bɛ bolo fa daga nin ji la ka i ɲamu, ka i fari bɔ jɔsi jɔsi. A ka ca Ala bolo, n'i bɔla o don, i bololankolon tɛ segin ka don so. Daga nin fana b'o kɛ. Daga nin fana, ni mɔgɔ ye dimi don i la, n'i bɛ fɛ ka i ka taw sara quoi, donc i bɛ sɛ dɔ bɛ yen, an t'o tɔgɔ fɔ parce que an bɛ antenne la, n'i y'o kɛ a kɛcogo la, ka kabakuru kɛ k'aw kun ci daga nin la, Namara Faama, o tile tɛ bi fiyewu ni o tigi ma taa lahara. Mais Ala k'an kisi o ma. Tasara, Ala k'an kisi o ma. Somaya la, mɔgɔ, an kana tasara kɛ. Ni mɔgɔ ye dimi don i la, i b'a to Ala bolo, i b'i ka baara kɛ. Donc n bɛ se ka min fɔ dagako la, o de b'o ye. I ni ko. An tɛna bi baro kuntagala janya. Sɔɔni an bɛ baro datugu. Ɔ, karamɔgɔ vi Kɔnɛ, Mori Kɔnɛ, hakɛ to, e bɛ se ka ladilikan jɔn fɔ sisan dɔnnibaw ye, maa minnu b'a la ka dɔnni kalan, minnu yɛrɛ fana sigilen don a kan, ani folikan laban min fana mana k'i bolo bi jɛmukan in na ka di kanubaw ma ani filɛlibaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma? Namara Faama, ne bɛ min fɔ kalandenw ye, an bɛ karamɔgɔw bonya, ka cɛkɔrɔbaw bonya, ka karamɔgɔ ka musow bonya, k'a ka dukɔnɔmɔgɔw bɛɛ bonya. N'i y'a ye e kalanden, i bɛ waso, i b'a sɔrɔ karamɔgɔ, i ye karamɔgɔ ka dugawu sɔrɔ. Mais n'i ma karamɔgɔ ka dugawu sɔrɔ, hali ni dɔnni b'i la, bilahi, n'i lɔla kɛnɛ la, o b'i ku tigɛ. Donc o yɔrɔ kama, n bɛ denmisɛnninw, n b'a fɔ denmisɛnninw ɲɛna, u bɛ hakili sigi. Donc min yɛrɛ ye n'i ka karamɔgɔ ye, vie ye, n'i ye hakili sigi a kɔ, ka kɔngɔ muɲɔ, kɔngɔ kɔni tɛ yan, mais n'i y'a muɲɔ, k'a ka ko muɲɔ, aa, ni Ala cɛ, n'a y'i labila san 3, ale ka délai ye san 3 le ye. San 3 nin kɔnɔ, a bɛ fɛn caman ɲɛ yira e la. Bon, n'o san 3 banna, n'i tagala i ka faso la, donc sanji kelen filanan, i tɔgɔ bɛ diɲɛ min na. Ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi bi in na, bon, ne bɛ se k'a fɔ ni tɔgɔ ye yɔrɔ caman min na, a sababu fana ye vie ye ani alugu yɛrɛ e Namara Faama ani Temeli Nugu. Bon, ne bɛ se ka alugu bɛɛ fo. Donc kalandenw, u bɛ hakili to karamɔgɔw la. Donc u kana kɛ kalanso la ka karamɔgɔ ka muso ɲini, u kana ka den ɲini. Bon, parce que e ma na to yɔrɔ la. Donc n'i nana, i bɛ hakili sigi n'i ka kow le ye. Donc don dɔ i bɛ taga. Bon, n'i ma o kɔngɔ muɲu, i tɛ se ka masaya kɛ hali ni.